hotep débat face à face religieux sigida galé ame kulu jama kulu fo amankara mo fo kankala ndi ñogon fo ka fo do bet nangelam tro ka wodala kamba fo woni ni barga bala bulotige bali tale ko ka kene kara mo be segre kasigi gata ansigi mo de wani rabulo hagli mati so ngon so la koy ko ni dewmo de nyana maya kono le muruti gaga o wi fado ni bado de nona o lu fono mi fado ni bado nona am masiga do minna an ko amba mbono nona nunu yan ko ya amika nona bla mbolo de zote pa ega uno kango makele damba kele seba kele fama kele sira kele jo kele so kele ko yam fen jugoni yam fen mo yanko jugoni yanko mo kono be tan mako to kono kono nede e kulu bari to ma mode o ngoni de kada onyeza nine ba ni sodia kafuko minu tun y'a ye kuno afu y'a bɛɛ lajɛlen datugu ka ban olu dala mabande awɔ ka bɔ ara tɛ ta bɔ ka bɔ ara tɛ e ka k'a ye bani bamankɛ mun de ye kulubali karamɔgɔ n bɛ donjanko fɔ awɔ ni n bɛ donjanko fɔ hali an m'an da sa karamɔgɔ an b'a fɔ k'a fɔ ko kɛlɛ tabaw yera yan'an k'an da wahala manda an b'a fɔ ko kɛlɛ tabaw yera yan'an k'an da de kunu n bɛna n'i ka mɛnkan dɔ ye i bɛ ka karamɔgɔkɛ min ɲini n'o ye firawuna kadije kɛ o y'i kɔrɔkɛ de ye jɔdɔnya fɛ n'i bɛna jɔ rɔ i bɛ fɔlɔ du min yɛrɛ la de yan'i ka don dugu kɔnɔ cɛkɔrɔba mɔden don alimami o de don a ka hakili to foli do na to foli do amange nga kere yele ba ko ba mo ngo ko pati tungadi de ko nga ko kabisa ke ne yijo a refe ko mani ko mo se ne de be ga kere yele akanga keta o ngi mo ge ko ako ciga de tuma bolo ka lateme wa ale ma ye ka bi se ka teme ko shilani dongili te korofoli bugoli mi ma tira ko ate nyama kala ye mo na bla do ako ya ka bi na nede immo ge do nga ciga men teme na bolo est-ce que ibi ciga ni iya tasira ye kele gono sawa ni tan nuruna ha ya fola insafe ame ga chiga en latme me ga do ko abora du ko ne mo fede bolo de ye chiga en tayoro yo o kama ngi mango nye be masele sebene mbete sebene ye ja ko fli de ne de nugi ma ko ja ko fli e jume ko ni mami meddo ni ndo nyana ma ya ko no ke ga Egypt pyramide nun lo jabane awo kirimbo mun do de Egypt lo jade ni yeso nun lo jade ngiga sonu nun kerelo de ite waraba do dale wa wara indale de hagli tigi mana loje dorongo wara mi kuma ife be ko karamo ngo da ani da yero nabo nya hagli bari ngo wara mi ko karamo nga tanga blawni nga bani jara la ka ba ka kuma ko etna ye ko wara mi kuma ka foko mamunu ye ne wara mi la ya no ko hagli na emuye ko sinima nyema na nyama mina na fregara don janye ba tundo ga ko do dola era na keni kenen yere be min ko nga fanga do ko on de tu ko o jarala ka ba kile ne na no ta ka bu ka tai ne dia ma se ka bende nga ba ko ne mana ke tugo kwa nye dan fe de nga ale ma siga mina me siga tara ani sabara madda amana so do le sura ni kwa nya bella ma kwa de alla ma ga su ko ya ga to ka jarala ka ba yayo ko nki ma se ga to le do to jar ma ba na nga ba la azuna
ngwanta yanga ko ye kele tiye tiwu anga tata nta yanga ko ye kada kana de imo gan no tingulu bali aye ciga do temet no ngila ciga entemena cebba kele ni keme durba la me ni ya yin nga ku bi ko men di do ngila ne de ya bla bara de la de awo oh yara era ba do amalla kala on yede ngwa amalla kala on yede awni chokra ba ya me ne ngamulo de da wa ka gele awo to ni ko gi ba yefo ngone gi ba yefo ni sera hage do ma illa ba bi bla mande maraka wala de e kana sigo illa ba ina ta bla mande so kata bunu maliki jelu la de olu munu yuto na ko jama nyami awo ko birasa ko sawota bugo tigini wolo flane dama choboro ba do ko jamfat ndo abora tanno aduna yanno o sago tie re o tiga fo mo re abila bla demizani jama re ko wolo la ngate ko tie re la ko sawde tubewe ay ko ayela manade ka ke mo yo ndaji ko ko anga tosa anga ke sawde tubeno o ya soro onte fu na ni sabato te o yira ka fo ma olu de na mbo sabato ra ka la o ansoro o amo so to la de ko ansoro onga ko sako ni eske olu ye kuma yere ko jamana do badaka aw ya min soro anga ma ko da no tingul wale ko ako bini mini sauyo saba uchamantara ko kama gaude bini mini sae ko saba uchamantara hala makama ko ale ba fo ta du de me kuma de do da oho ga no timba fo ko bini sa bini mini ye munye sa yere munye fo ni kuma fulani uka nyini galle ka fo yana ko yabla mun nan gono bini mini ye munye sa ye kara mo ko kuma gele do de ho ga ni gibo nye fo ini sura ta bunu maligi gelu tebbe ona olu ba ko sa de tuna wo ga du una chama nya fina ngara mo ko iga boro fala ni bora du so furo kuna do ko ngolo do yini ga ina ma tika barala ngone maraga ko kuit mu sare ko sare mu bulo birasa alame ma ko bulo ni bora bu ko no do ngi ki ka bori ka furo ko kumne ga su du ma ga ko no go iga tigi ya muye ko ne munongo ko mo ke ga fo ma no ke ra sa ko tigi ya o ko sami fle che kuna Egypt do sa jayira mi Egyptian be kulo la u ka kula o saindo Egypt de ga koro wa wo ga do de ga koro Egypt de ga koro wa ngana du de ga koro o kuma o saindo ibina ye ko kere ko me kante Solomani ale ya labo kele kono ka labo kele kono ga ya do feu abe kuma me na kele kuma te so e ko asira nube ayi jo e ki bolo jo ko ya lojere de nye bala u ba no fe ga loje ki etugo ya do ka ka me Egypt de ma o nga o nya joro o do fa ngo kra ko ma ka ko ma ko otep ni angara moye kra mo badu kra mo agara fa mai aneko anita ni chichi adanso ko da mesula da tenya mona ka jana na kona ngo kele ba muruko ngote marfatigi nu fono ngote on kame mi mani le do kana na nya fo ta igi ta fa amanda o ba no de ba o de gele ya o de gele mo bulo ka ba hoye ka sro no lo tigi ga nyelo ja do nga je filimu nu wati manja we kra mo ko filimu nu wati manja de eni sila me wona mi jama ngini na sila me atuma nga so eni ga pro ko to ala de ka mo watu ko ni sila me be jama ngini de la nye ko no ka fo ko dine nana wa be ga ke ala tadi sila me de tumanga so sila me ala tumanga so to sila eni ga pro ko to ala ye kami jama dugu gele ga chani afrique jama na biduru na kama le be so ko tlela jugo gibi so ko tlela jugo di akla la jugo di ku ka bodo ka do nyo wa tlela la jugo di ko eni ma ke ka tlela ka boki isi nye doni kenega
ko ni yedda furgubani ni fleru bani buramani lasina no ni to anu nda ka jamana kina ta papier ni jamana ka do tema kala ka kila so ani arabu de ka tabolo kan ga fek kama obo ni mingo ka mo famu kwa bi nye fole wala ki yola e ba ko konti fe ka kunu nye ni ko suno man ne pide ya e ameriki janya ko e pide olubula tiriala o mafembola iritilat ne pide ya e iran janya ko e pide ya e irama operation ke ke papier takadima ni to tinye ko madu ka ke jeneba imata barake yoromna ki muso to mu nye mu tira ka so direct iran dugo goloka yaro iran yo ko ne tuwabu be avancer la ko chamana ni iran fona ka pide ya nye foli na yo nga iran fona ni iritilabu ga tere ara iritilate ne do ma fe mwala donc nous nga kunnu kwa mi ni kana do fa mo yorom kana mo ko mi mo ata ko luga to mo so ko ba wuse mo ko ni tan duruna ala olay barola do otep ni ne kana mo koy makaji aywa kana mo ngwanda am faraga do ko na ngore do ko na yo bana matewa ngoye do ko na ye o mi nyamene do maro foni ma horo ya do nyafiara ya zamonu no kulela ko dugu wolon fla aw dem sen jama ma bulo ko rota men ma ko bulo era kono be ma ke bana mataka e ko yoro ni ban page bamanan dugu fulani be kele do ba ko bana ma do ba ko ya fulai ga jama famba be ya fulai me ka bana mate o kuma to na ta bo hagili na nunu nyebe ga sigi olla halaya nunde kono karamo wanya bala iri tinade wanya bala iri tinade ni yae bi ko iri su se gujo nyefa de kenega kutafo akal ka fu kutafo nyefa de kenega akal me karamo yaki kofle do lindro iga nye do fo yini ka do ko wati jande de amma balole to be nye kono ni jamana inde do dillaka kle bamburu kala kle no fe boulangerie la fo ka ta kle da ka tla ka ku ka jamana da ka fa mun mi nyema la no me ga fende ke ko ya so jamana na fa ba jamana de na fa ba ye so fe ka ayi ba ji ha be ma we min la ni kini ya sigi do ni kini ya sigi e ko ni yebo kana mo ngi yebo la bi Sabina wata o kera kene nyemo ta ke ko anga mo yara bu de sera bu ni nyemo ko maboka ko ke ga kene tere ay yara bi boka ko ke abe ko de mo ko de ba bu uji ni fu ni ko awte maaye ko min mi segana wolo fiŋe fo a yere aka dogo masa aw ka arabuya yere de ka dogo o ɲɛfɔli kɔnɔ dɔɔni kɛmɛ kan wande mori ma se ka arabuya kun ka dɔgɔ wolo fiŋɛ ɲɛfɔli kɔnɔ an bɛ diɲɛ ma janko an baden minnu fana ka bɔ hali bi k'u b'o tiɲɛ tiɲɛ yɛrɛ o ye ko wɛrɛ de ye anw sen t'o fana ko la ka d'a kan anw b'o kɛ kɔlɔlɔ kɛlɛ de ye karisa anw ta ye tiɲɛ ye anw ta tɛ o ye tako min b'an ni ɲɔgɔn cɛ de ye anw bɛ ta in yɛrɛ de kun nɔfɛ o y'anw na anw b'a kun de nɔfɛ o y'an na ko n'o sera ka ɲɛfɔ o ka faamu karamɔgɔ o bɛ sɔn ka sira teliya olu bɛ ka taa n'an ye sira jamajanba ma o kana tile da kadaka ne karamɔgɔ ne de woro hayba a ko an kalandenw ma a ko kalandenw a y'a lamɛn ka sa lakali ko la dɛ an tɛna bɔ an nɔ wa kana nkalon d'a ma a la dɛ a kana nkalon d'a ma u yɛrɛ ye min fɔ a ye min y'o kɔnɔ a y'o de ta i komi a fɔra ko arabu maloyara hawa ni hadama ko ɲɛfɔli la k'a fɔ ko sura in dilanna kira ɲɛna k'a bɛ bali inna anzalnahu fi laylatin
n'i y'a ye ko an tɛ mo a ka kɔlɔlɔ kɛlɛ la dɛ arabu la dɔnnikɛlaw ye min fɔ o sura in na aw bɛ ka min fɔ mande aw b'a dɔn an n'a bɔkolow cɛ k'o ye nkalon ye a b'a dɔn an n'a ka kuranɛ cɛ k'o ye nkalon ye a b'a dɔn an n'a ka Alahu subahanahu wa taala cɛ k'o ye nkalon ye a b'a dɔn an n'a ka kiraw cɛ k'o ye nkalon ye a b'o dɔn an n'a bɔkolo k'o ye nkalon ye aw bɛ ka min kɔrɔ fɔ o kama n ko karamɔgɔ y'a foto bila don min na an kɔrɔkɛ Serifu Usumani Madani Hayidara a bɛ ka sura nin kalan a nana s'a yɔrɔ ma a ye mɔgɔ wuli mɛlɛkɛbaw na kuma sera wa ni mɔgɔ min ye kuma in lamɛn ni ti ka faamu cogo dɔ la a bɛ k'i kɔnɔ ko Hayidara b'a fɔ ka mɔgɔw lawuli pour que a ka nbalanitigiw bɛna yaala min daminɛ a bɛ se ka k'o ye nka anw kalandenw b'a sɛgɛsɛgɛ kalanden bulon kɔnɔ n'i y'a ta kuranɛ yɛrɛ ma Hayidara yɛrɛ min bɛ ka haya nin kalan a bɛ ka yɛlɛ haya nin dɔnni kɔrɔ de la ka d'a kan nin haya kelen nin kɔrɔfɔcogo fila de b'a la dɔnni kɔnɔ u ka nin haya kelen nin kɔrɔfɔcogo fila an y'a ɲɛfɔ ka tɛmɛ yɔrɔ min b'a la ne anw ko k'an sen tara k'u ka tɛmɛ n'u ka kɔnɔ u ko k'a bɛ bɛn komi kalo 1000 min ma o kalo 1000 gosilen ko anw bolo k'o tɛntɛn o ye san 80 n'a nɔfɛ fɛn de da donc o y'a yira anw na ko arabu ka maakɔrɔ tun bɛ se ka den sɔrɔ fo ka se san 80 ani kɔ de ma n'o kɛra a tɛ den sɔrɔ wa ko n'o kɛra olu ka ala ka hakilina ye k'o y'a sɔrɔ anw fɛ Mande dugukolo kan cɛkɔrɔba san 100 ni kɔ bɛ ka den sɔrɔ yɛrɛ karamɔgɔ ko fɔ anw ko o ko ma dabɔ anw de kama anw sen t'o la fo minnu taara o doni kɔnɔ k'anw ko yan n'o kɔni y'a ala ka kumakan ye ko haya in anw sen bɔra pep haya ko fɛn baraji ka bon ni kalo 1000 min o kalo 1000 min bɛn san 80 ani nɔfɛ fɛn ma o b'a yira ko arabu ka cɛ ni den sɔrɔ ka da san 80 fɛn u ka danni ɲɛfɔ cogo kɔnɔ hali arabu ka danni fana taara danni kɛ u bɔra min yɛrɛ kɔnɔ ni mɔgɔw ko k'u yɛrɛ u taara min bila u yɛrɛ feere kelen don olu y'a kɛ ten ko ni muso kɔnɔ wa ka bɛn su de kɔnɔ ma dɛ olu hakili la olu bɛ lahalaya min na ko diɲɛ bɛɛ b'o la ko su n ko su in tɛ dɔwɛrɛ ye u bɛ muso ko min kɛ su tɛ karamɔgɔ kɛlɛ cɛfarin mana Iran kɛlɛ kɔnɔ u bɛɛ ye kurusi daminɛ ɲɔgɔn fɛ de i komi Mali classement kɛlen filɛ cogo min na quoi anw fa premier classe an kɔrɔkɛ deuxième classe Hamadu ka baba troisième classe Umaru Murutigi ma dɔ o ye quatrième dɔ de ma kan Suwalakaw ka dagabanaden kɛ cinquième classe minnu y'a sigi olu y'a sigi Iran fana tun b'o de kɔnɔ u bɛ kurusi la an bɛɛ bɛ boli la premier classe min na parce que merci baw mana na a bɛ ɲɛsin o de ma Yatola de y'i bɛlɛw kɔfɛ ni stratégie wɛrɛ ye ka na para alimami 12 de ta ye tiɲɛ ye arabu ka ni maakɔrɔ ninnu ta ye ma faamu ni misilamɛya kɔkaridenw masa lamɛnkora arabu ɲɔgɔnna dulɔmina tɛ u falen de ye nin sɛbɛn sabali de ye nin sɛbɛn nin yɛrɛ tɛ arabu halala yɛrɛ nin bɔra fɔ yan fɛ de ka na a nana diinɛ kɛlɛli de kama ou bien a nana diinɛ yɛrɛ kɔrɔtali kama o ma dɔn arabu tilara k'o dama de bolo kɔrɔta si tɛ arabu den ye caya sɔn an ka dɔmɛ an ye arabu gosi sen bɔra hali kuranɛ ko nin fɔlɔ a ko kelen b'a la wa ale Yatola yɛrɛ ti k'o faamu kosɛbɛ dɛ ko kɔni mana kɛ fɛn o fɛn ye an ka bɛn kelen kan kɔni fɛn bɛɛ tɛ ala kumakan ye arabu ka maakɔrɔw kumakan b'a yɔrɔ dɔn u ko a Yatola wala k'a ti jateminɛ quoi arabu ala k'a fɔ ko a ye fɛn jigin arabukan de la arabukan min fɔlen don k'a jɛ ka nɔgɔ bɔ la o ma kɛ basi ko ka tila k'a fɔ ko n'a tun m'a jigin arabu kan ko arabu tun tɛna o tuma o kan k'a yira ɲɛnamaya kɔnɔ maa ka arabu ka dɔ fɔ ɲini kan o tuma arabu ye mun de kabako kɛ ni tɔw m'o kɛ dugukolo sanfɛ ko jaa ko arabu ka kabako yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ye kumakan kelen n'i tɛmɛn'o kɔ kan ko arabu ɲɔgɔnna fari tɛ tɔw jira yɛrɛ arabu tɛ baga ye kɛ baga wasimɛrɛw de y'a lamaga ka Hawa ni Adama dilan ka Musa livre dilan k'o kɛ maa ye nka cɛ ɲininkalikan tɛ ko n'a y'a sɔrɔ minnu ni baganw jɛra a y'u ka baganw minɛ ka na n'u ye i komi kufa filɛ min na bi u bɛ taa sin ka taa ka wɛrɛ la ka t'i ka baganw gɛn k'u y'i den ni misi minɛ kungo kɔnɔ aw nana sɔrɔ maaw y'u ka sinfoya kɛ k'u ka balimaya kɛ k'u ka fɛn bɛɛ kɛ ɲininkalinkɛlaw don
ngo bingalikɛlaw do olu ka kogo ma binga bango ye u bɛ ka bɛn min kan Hawa ni Adama tɔni Ibrahima tɔni k'u ka bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ u ka taa Bagidadi de ma u k'u ka avion mondial ta u ka jigin Bagidadi kogo in de tɔ bɛ a ma bin ka ban u ka t'u ɲɛ d'a kan u kana Adama dalen mana kɛ alijinɛ kogo a bɛ dugu ya Bagidadi Irak o kama ko joli tɛ se ka jɔ parce que dɔ kɛtɔ k'a to dɔ ye quoi namara kun n'o tilala ne n'an ka cɛ ne tɛna taa kɛ siɲɛ sɔgɔlen mɔbili o nkalon dɔ b'o la Bagidadi arabu y'u seko n'u dɔnko bɛɛ kɛ ko fo n'u b'a yɛlɛma ka kɛ république islamique ye n ko a gɛlɛyara kamalen i b'a fɔ ko Mali ta ɲɔgɔnna kɔnɔ o gɛlɛyara dɛ o kɛlɛ gɛlɛyara u bolo dɛ u ye balinako caman de y'o sira kan u y'a ta u y'o fili komi bo b'a la Golfu jamana 7 Saudiya Iraki kelen dɔrɔn de bɛ yen nɔ min tɛ république islamique ye ka jɛ deuxième producteur de pétrole après Saudiya mais non a ti bila o chrétien minnu bɛ yen olu t'aw ka fangako la u t'a ka wariko la olu bɛ fɛn dɔ de nɔfɛ ka d'a kan ko in bɛ daminɛ n'a ye a jakundaw bɛ yen nɔ a panga woloki n'a misi binkalikɛlaw o bɛɛ y'a daminɛ de kan karamɔgɔ a ti se k'o sɔrɔ karamɔgɔ ko Yatola ye nin laseli kɛ don min na kuduba min na alimami to sendigɛ ni ko laban fo jamanatigi fɛ Chia du Nord kɔni u ko jamanatigi n'i ma Yatola gɛn an ti fɛ an ka tiɲɛni ka s'i ma dɛ e de ye jamanatigi ye mugu b'e de bolo kisɛ b'e de bolo nka ni Yatola sera yan sinikɛnɛ sɔgɔma an b'a kɛ kuncisi ni dafarasu ye n'a bɛ laban min na e de b'o dɔn i n'an bɛɛ fa wa e de b'o dɔn i n'an tɔ to e de b'o dɔn nka an kɔni bɛ min kɛ an nalen y'o fɔri ɲɛna de wa fura t'a la dɛ Ala de y'o dɔn dɔn k'an ka n'o f'i ye an y'o f'i ye an taara anw tɛ ka n'anw lajɛ Ala de lajɛ Ala ye tɔ tɛ Chia jatigɛ kojugu nka cɛ o yɛrɛ fana hali e tɛ o tun ye silamɛ de wa Chia ye ko Yatola ma ko Yatola ka kɛnɛ bila Yatola o y'i digi fɔ fa karamɔgɔ ka ko ninnu kɔnɔ n y'a f'i ye cogo min na sa o b'a ɲɔgɔnna kabako dɔ tɔrɔ filɛ i ma Mali mɔriw sigilen Faransi nɛni na Israël nɛni na dɔɔni kɔnɔ i bɛna yɛlɛ ko ba dɔ de y'a sen minnu k'u bɛ Iran nɔfɛ n'an ye Faransi cɛ min ye Iran kɛ Iran ye k'a wuli k'a jɔ a kama la a tɔgɔ ye ko Yatola Khomeini jatigila de ye ayiwa Saudiya olu yɛrɛ ka den dɔw wulila ko n'an ma manamana dabila ko Iran taatɔ don k'an to yen a ka nin manamana ko dabila ko ɲinɛ ko olu wulila k'u bɔn ale kaba kan Saudiya y'a da tulu la k'a da jaba kan waati dugu wɛrɛ den tun taara dɛ Saudiya yɛrɛ duguba kɔnɔ denw dama kamalen ka ko bɛɛ kɛ ka dɛsɛ maa ba joli tali mun bolo ka Saudiya ka kira Mamadu n'o ye Ameriki ye u wolo ɲɛ ka se Ameriki ma Ameriki ko anw n'a ka bɛnkan ni maa ye kogo ta ka don a kan a yɛrɛ n'a ka kogo kɔnɔ denmisɛnninw a y'an cɛsiri a bɛ don avion baw san arabu ɲɔgɔnna fugari tɛ u y'a da turu la k'a da jaba la u bolibaatɔ nana Faransi nɔfɛ maa wɛrɛ ma kɛ dɛ k'a fɔ maa wɛrɛ ma kɛ dɛ ni Jean-Yves Le Drian kelen min filɛ Faransi minnu de y'o kɔntrabaw signé u ye mun papier signé k'a don Saudiya Royal Family ka d'a kan o Royal Family kelen de fana ko hali bi ka sɔrɔ k'olu fila minɛ k'a f'u ɲɛna ko bon ni jugu b'a la ɲɛnamaya kɔnɔ a ka Ala ma min fɔ a ye ne de bɛ n'o fɔ a ye o ye Israël kɛlɛ dɛ ka sɔrɔ ka taa bombe nucléaire 4 di Israël ma ko n'i bɛ fɛ k'i sɛgɛn kɛ arabuw cɛla f'u k'a dɔn k'a fɔ k'i bɛ se ka fɛn ci o dɔ filɛ ni min ka bolo ka yɛlɛ o bɔra Israël y'i sigi k'a sago kɛ ɲɛnamaya kɔnɔ fo ka tila k'a f'u ɲɛna n'a cɛ ko n ta ye tiɲɛ ye n ta tɛ tiɲɛ ye bɛɛ lajɛlen fɛ min ye tiɲɛ ye o kɔnɔ a b'o dɔn k'o ye Israël ko a fɔra k'o t'a si fa ye anw minnu fa ye bila la i b'a dɔn ko Israël taara yɔrɔ jan nka ale tɛ Iran fa ya sɔrɔ fo ka taa olu ka sɔrɔ Iran fɔlɔ tɛmɛna olu o kuma o kɔrɔ ye ko arabu bɛna laban Iran de bolo arabu laban Irisiya kɔnɔ ka tila ka Ameriki kɛlɛ tugun k'i b'a fɔ Mali bɛ ka Faransi kɛlɛ
teba mega bole ki ga biri wa min ba nyere ngara mo no me kule mina no me kasi mina on dala no we so kata ma to me be ko ka dine ngorota kuti ta arabu yugo ba ko endi ni ko mina ga faro ba yugo endi arabu mo ko ti endi mina ngara mo ngoddo ni gala ko kuma ko arabu ga muso kumbiri min flani muso do boro hono ko ni ko adamina na endi ko amma ke kiranyana amma ke kalfa ke taci ga ya soro tannani na lube balula fukana ka tan kele na ni tanu fukana balula kada ka silame ya endi mine ko ka kalfa min to en no oni jama kulu mun tara ire ba arabu ka fodo ni arabu ka fodo yedo jarala ka ba ko ne dem zene mi ngomu so wote ko no ko sebe ko mi wulila ko ko na wule de wa jita to te na arabu ta da mata ne to ko fulu ka ta ko ka jugo ya de yirola o ka son jugo ya de yirola jugo monte son jugo ya yirola ko arabu sele endi balma muso yira nyeba la ci ko muna dinete oluga tradition olube fini mindo olube muso keletige yoro ambange bo ka hageto bolu de bla keneno no barakuni barbulo fado e jili jengu ko arabu nyeti oga baba bingale kula haya wara jingina do nga je ku inde muso mineka ache arabu muso do nyeba la nga che o kebita kletanga ku venda na dogodo hali mi ni fuja ka ete sera la ni antara ne senge ba mi na jereke senge ba je o agana sa mo daga na le mi ke chugo muso kana na je ga fara jamba diuga ba le jamba ale ko haya kuraji ko muso kasila ko muso ni sen ko ka dam na ko so ko ga muso na do mun kama yatola ne to ma yatola ya ye chugo mina to tinti sego nyeyo do chugo chidema o yatola fino bo ko ko akere lo bo ko ta akere lo na ba nyini be so ayalla bo raja na ka to mo o bo no ma ra bo kemene mu gambe ambulo mbade ni ko sini woni ko sini ko bona tanu keneka ko bona bulo korota keneka kebe songi bona bulo korota fadin keneka diki wajera ka ko yere tundo e manyuma tundo de awde manye angana ta arabu ne go talla ka otede o mo ke la iso morka la ke barani yoro jande o nedde no dingulu wala mode ngwana dugu dundala ni bora ni fando nyi sira mi fi ni mano fe ni bora ni fando nyi ibina teme ko ba min dala ko kana namba o ga foma ngo choro ba nyi daide aw ka wuli ka ta karanja ko ro mate ko karanja mi fi dilugo ni mana te adaro ko ne la ka wuli ka tai uga fama Shagmaru fono ga kele kono aka ma koro doni do tmbala tnugo blade dine mina kono ka to kene kan ko de do ko bi nya fi na to ngomo ke busula ko ngolu jege ko dat anga ja nga be jego yere kan la hana ya do ni ne donu de do kene kan tawdo ma fo dibira tawte de nganu nu ye kene kan tawti ngara mo Shomar ko ma ko do ni ni Shomar ne kelek ni daga yorom na Shomar bi kene bado nyini aka jama kulu bi daga yorom ka Shomar yere bi bo jama kulu la a 5 km
n'a ka cɛ ŋana dɔ a yɛrɛ dalen b'a la minnu bɛ se k'u ni jɔ a ni t'olu kɛ k'a fɔ kungo kɔnɔ yɔrɔ dɔ la o kɛlɛ fɛɛrɛ de tun don ala ko tɛ ala tɔgɔ ko tun tɛ Sɛkumaru bolo dɔɔnin de tun don mun na Sɛkumaru tun bɛ taa daga yɔrɔ min na Sɛkumaru ka armée de surveillance de fana bɛ yen min bɛ kɛlɛ jama in fana surveiller yɔrɔ jan à 2 kilomètres 3 kilomètres ni information dɔ sɔrɔla ko jugu bɛ ka na olu bɛ boli ka na fɔ Sɛkumaru fɔlɔ de ɲɛna Sɛkumaru bɛ o dɔɔnin kɛ komi o bɔra ala ko kɔnɔ o bɔra jinɛ ko kɔnɔ k'o kɛ ka dugumɔgɔ tɔw bila o service de renseignement de bɛ Sɛkumaru bolo kɛlɛ kɔnɔ olu ni fan dɔ ye mɔgɔ olu tɛ ɲɔgɔn na yɛrɛ a tɛ ɲɔgɔn kalan a dɔn a bɛ Sɛkumaru kelen o tun ye Sɛkumaru bɔra kɔrɛ in na ka t'i da yiriba bɛ kɔnɔ o karamɔgɔ mɔrikɛ min da filɛ o yiriba kɔnɔ k'o ye ɲɔgɔn fa ye o Sɛkumaru dalen bɛ yɔrɔ min na ko ba ko dɔgɔnin ma ko ba y'i sigi o kan ko ni y'i sigi o kan da tɛgɛ wolo den ɲɛ kan ka don a cɛ wula ka tɛmɛ dɛ n ko wula ka tɛmɛ Sɛkumaru o ɲɔgɔn na dugu ci la sisan n ko ɲɔgɔn na dugu cɛ n ko ye baara kɛ hali Samori kɔnɔ n ko nimiko jugu Samori kɔnɔ Samori ka dɔ fɔ dɔɔnin n ko ye terrain ta Libreville ka wuli ka taa kama Njole ka taa ɲɛ da Samori bɔ dingɛ de kan quoi tellement que n ye cɛkɔrɔba in ka dɔ fɔ ma den sere Samori nka a y'a kɛ a tɔnɔ ɲɛnaba de ayi ko Turele ka dɔ ka bɔ i k'o tɔnɔ ɲɛna k'i mɔkɛ o ɲɛna bɔ i ma bɔ k'anw sɔrɔ yan nk'i ma bɔ k'anw sɔrɔ yan an b'a f'i ye n k'anw mɔkɛ sara k'a to a ka marafa kan ayi o ma kɛ masakɛ min y'i da so kɔnɔ sa ayi k'a fɔ ko ne b'a bilasira ni ala dɔ tɔgɔ ye a ko min b'a ɲɛnabɔ an bɛɛ filɛ nin a ye na n ko an bɛɛ filɛ nin ye a ye na an ka taa i ko Kasimu ti filɛ k'a kɛ cogo min na nin k'a jate siɲɛ kelen dɔrɔn ka bɔrɔ kɔnɔ fa ka wuli k'u ko ko nin bɛɛ y'an kelen ta de a kana sigara ani cɛ jɛtɛ ani muso jɛtɛ nka min bɛ se k'a kɛ an bɛɛ kelen ta ye f'an ka kɛ e cɛ o kɛlɛ karamɔgɔ kalandenw kalandenw n'a ye ma kɛlɛ cɛfarin nacogo ka ca kɛlɛ kɔnɔ dɛ ni maa min ye kɛlɛ cɛfarin dɔw nacogo lajɛ o na o na o fasi turabo ni maa min b'o dɔn dɔrɔn i b'a dɔn ko karisa de nalen wa kɛlɛ cɛfarinw bɛ dɔ tigɛ n ko ni maa min b'o faamu karamɔgɔ bɛ yan min b'o dɔn ka tɛmɛ an kan ko Jarisolakaw mɔden u mɔkɛ ka hadiyaba bɔ don ka bɛɛ fa fo mɔriw yɛrɛ siranna u ja tigɛra ka d'a kan dunfɛn bɛɛ dɔ karamɔgɔ u ka tɛ masakɛ ɲininka a bɛ mun fɔ ko a bɛ si de fɛ ale bɔnna kɔrɔlenw ma si min sɔrɔ u ko non e kɔni t'o tɛ e ma u ko dɔ ye 980 balo dɔw ko 1000 e bɛ mun si o jaabi dugumata taara i munumunu a nana i cun Bɛlɛdugukaw ka dan kelen kɔni Sosodugu masakɛ ko ma ne jeliw fo ba donna kulu hora k'a ma bɔ ayi ko jamakulu de an ka taa bani ko n'an bɛ ka taa an bɛ na sisan an ka taa karamɔgɔ olu nana don Manden masabulon kɔnɔ ka Manden masaw su ka jɔ baya baden Borondɔ karamɔgɔ a ma bɛn ku fɔ filɛ ka min kɛ daga seli ɲɔgɔn na namaratɔw fara olu ka janfa badenw kɛlɛ k'a sɔrɔ ko Sumangurula do to la
ko sumanguru ka donga yɛrɛ kɛnɛ kan da ko fo e ka kɛ maa de yiri hakɛ dɔ bɛ yen nɔ i k'o tɔgɔ dɔ i kunkolo la ka hakɛ dɔ fana ɲɛ ci don a kɔnɔ e bɛ sɔrɔ ka don e fana bɛ dɔw kalan i sen fɛ dɔw fana bɛ tɔw kalan e bɛ kɛ sumanguru ye yiri de baara karamɔgɔ n'an tun ye yiri baara a fɔ min bɛ ka bɔ minisiriw kɔnɔ bi ka taa ci walima ko fura san ka jɔ aw ma se ka fɛn ɲɛnabɔ a jumɛn dɔɔni ka taa dɛ sumanguru nafa tɛ wari wɛrɛ tɛ dugumɔgɔ y'a dɔn ko kɛlɛ tɛ bɛn k'a yi kɔ a nana jigin bɔ fɔ tuguni o kulukɔrɔ mara kelen kɔnɔ a ma taa jigin fo cɛmancɛ cɛ na dɛ nka a nana jigin kɛrɛfɛ quoi tuguni min filɛ ɲamina kɛrɛfɛ a nana i cu yen nɔ a ka masabulon kɛrɛ kelen ka sɔrɔ k'i ɲuwari fo kana Kante Solomani ko k'a jɔ karamɔgɔ kɔnɔ ka don dɛ o Kante Solomani maa de t'o den dama dɔn bilen o de cɛya b'u mɔ karamɔgɔ bɛn tɛ bɛn ka den ninnu ma dɛ olu kuruna sunɔgɔra tuma min na k'u b'u sen fa k'u taara se dɔnni bulonda la n ka cɛ ko dɔ b'an bolo ko ka bɔ min ko Manden ko dɔ donna ka ban ko a pilasi tɛ yen fɔlɔ fo a bɛ waati wɛrɛ kɔnɔ quoi bɛnkan de don aw tɛ se ka bɛn quoi ko Kante Solomani ye kan min dilan ko ngo diɲɛ kumadenw bɛ don diɲɛ mansini ba minnu kɔnɔ diɲɛ dɔnnikɛlaw ka sɔn a ma ko nin kuma in ye baara bɛ se ka kɛ nin kan in na mɔgɔ bɛ se k'i a fɔ ko nin kan nin sini bɛ nin ye ko a donna o kan bulon kɔnɔ ka ban o ko ne bɛnkɛ denw nin ta de bolo tɛ sɔrɔ o ma don olu de nalen don minnu nalen don ko jamakulu min fɔra k'a bɛ k'o fɔ ko a y'olu namara ka fara u kan dɛ nka cɛ k'o bɛɛ t'u bɛɛ ye u naga ka ca dɛ ne bɛnkɛ den i komi dɔ bɔ min bɛ samiya ka nin cun Mali ko donna tulo b'o dɔn ayi ko ni Mali kɛra république islamique ye Kanku Musa ka sanu ni o kɛn bɛ ka soba dɔ fa k'o datugu arabu bɛ se k'o dayɛlɛ ni k'o d'a ma n ko karamɔgɔ e m'a faamu anglais y'o wari bɛɛ cɛ ka taa n'o ye ko o hinɛ donna anglais la ka waati kɔnɔ ɲɛ sanuba ninnu tali de ma anglais n'u ka wulu n'u senna samara donna a kaburu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a wo bɛɛ lajɛlen na i bɛ ka sira min na ko fa tɛ bugɔ na kabi fa kan sa min bɛrɛ tigɛ tanlankolon bɛ yaala ma karamɔgɔ ni cɛ tɛ yen k'i dɛmɛ fɛɛrɛ ɲini kɛnɛ ka fara o kɛnɛ ayi karamɔgɔ yatolama yɛrɛ tɛmɛ nka yatola tɛmɛ bɛ kan min kan dɛ i komi an karamɔgɔ Kɔrɔkɛ Sise nana fɔ cogo min na arabu Saudiya ni Iran ka kɛlɛɲɔgɔnya dɔ ye kuranɛ fɔlɔ kɔnɔ ka bɛn seliji tako ma ɲɛ ma o kɛlɛyɔrɔba dɔ fana bɛ bi ka bɛn Iran fanga bɛ mɔgɔ minnu bolo le gardien de la révolution minnu bɛ yatola ka mara kɔnɔ yatola ka bɛnkan kɔlikɔli kɔni ye k'a fɔ kuranɛ min filɛ nin ye a bɛɛ tɛ Ala kumakan ye arabu fɛ n'i ka danaya sigi o kan na tɔgɔ wɛrɛ f'i ma nka olu b'a dɔn pɛrɛ ko yatola n'a ka mɔgɔw ka bɛnkan kuranɛ bɛ ka d'a kan ko yatola fana ko k'a y'o dɔɔni ta u yɛrɛ de bolo ka d'a kan k'u ko don min na k'u ka Mamadu sɔrɔla k'o y'a sɔrɔ tasuma dɔ tun cilen bɛ yɔrɔ dɔ la k'o tasuma de bɔra wa k'o tasuma in tun ye olu de ye ne ka ɲinini ta la so ma cogo dɔ la k'o tasuma o ma bɛɛ kan ka don denba kɛ de la a jɔ an ka se ka kura bɔ n'an b'a yɔrɔ se ɲanabuya o y'olu ka mɔgɔw sigi kan ye olu bɛ ka baara kɛ nka o bɛ s'u tɛ i komi kɛlɛ cɛfarin siyɛn dɔ n'a di cu Mali kɔnɔ. Kasumukɛ karamɔgɔ ko bɛɛ de ka boli i ka biribiri a y'a se kɛ dɛ awɔ i m'a ye yɔrɔ o yɔrɔ a bolokɔrɔta a y'a se kɛ dɛ awɔ n m'a fɔ n ko kɛlen bɛɛ kɛra jumɛn ye dɛ e ka karamɔgɔ a y'a se kɛ ne ko ayi n ko
doni kala ka foma yi mbaga akor tani kele ni da karamo muro ma ni ko tugo akor tani kele kan go ma ko foma jamana so la farafina ya wuro fina ya afrika ka foko ministre de do yes santama ge ministre la fuye kasimi ga kuma medom na le 11 accord colonial ou sigira ko bolo do da ko ni ministre ke do ko donné wade yebo wade kasu fila ko saba nakara mo o saba duguma ambe girimba to naka bolo gorota kini bolo ma ni dum bolo ma ben naka bolo gorota rew ambi fe ana sai do fe mo chokro mo nyema ko kale jigi ba flow ne kare amon chokro ma to fa nganda ke bolo gorota ya nganjo bolo je ni dore na boro kara mo dore bonde rambela jele yana ni atara ma arabu ga kele de da ko gouvernement ga subvention be da ni da ka go bara ko la ba ora ben so ke ni ma tete ayo so se mo ara ne arabu ga kele ke faru wele ko su ga mi imunda ka se o fe mu dani ni bela jele to ga ara ko lo ga kuma asebe ka yere kele to ko ide ade baba muro jora yoro ni mina an se memo de ngo baba muro jora yoro ni mina tegu joy kana sigaro ndi kana sigaro andi be gaso mate tew ka be mo no lan baba muro yi jora tew ngama be chama yi restaurant kono baraka ke ko halita ma donya ni ta kadaka karamo ngade kiyen ngade amunu ngamma ko gara baba muro kanu baye yemunu nya fayena na yire awu ba ka munu yo ko hono ngoro muro tisira muro ma ke duga masami kande so manu na ora yoro ja tana de abinda ko ore na wate kadaka muro na ka nyine mo munu yere ko ka suratu nandi tile olu folo de ma na ka nyine ngo suratu nandi tile olu o ti ore dina mo ya kele ci ko na ni chama nya fayina nga aw nana boka blanga mam ma kala ne ngaddo ni kene ka jamati ko gaddo ni kene ka ko mi segu tungara fambe ni yoro nyefo le na dom ay on tara on yo habiya de on yo habiya de ngok mo yo habiya de ne afangi kana ke wo habiya de ne ko abiga minde foka do jamana de ngolo la se utungara ngode teki ye trevu mene bolo naija ika ke ko Amerique service d'enseignement de biki fourni naija ika fo Union soviétique KGB de biki fourni naija fo kini France président ga barake mene ga mi fina ne ga tigiya c'est plus propre do di mala abika jamana do ko ni ga kalo ni ta ko tuwabu de ba wala tuwabu ga baba moro mene de aka na siga mina few tuwabu temana ni sira mi ga baba moro mene hali bifo ga kono kala ko hango nganye kadaka France ni baba moro ma se nyo ma dore lawo Afrique ba ka ene fana sita kuma mino ye Africa pan-africanisme minu tera Amerique minu yo luka hagilina kanu socialisme ye geleya mu tugo de ka plaka développer ka keketa minu yo luka hagilina kanu chaman de nana ani minu yere kansi kanu bo ya fono hagilina kanu chaman de nana luka ele wuli ka onga ani mogo minnu bolo donna ɲɔgɔn bolo jaaja olu ye ka anw gɛn ka min ta jugu ye o de y'olu yɛrɛ kɛ n'o ye diinɛ ye o taara o t'a kɛ nka olu de ta don anw ma se k'o de faamu cogo si la olu de t'anw fɛ n'o ye k'anw yɛrɛ k'o jugu ye karamɔgɔ
ko me mi ko ma kala no ye minu mi ka fo ko France ye baba muro mi ko wa ni France ya mi ne France tuna ke dibiro awo ongo ngani ibo lo dibi fono na itita yoro je bo ko fono kiye kene ka oh kadaka France ye baba muro kele ka be irisil no fe tama de ma irisi ka teria de ma irisi ka jengo ya de ma oh irisi de daga wuli terie Algérie o jugu mi make Algérie la fo fono nga ke France terie o ye ma France terie Morocco amba nga terie la aba ka dine na nga ka dine ko ma nga to anga na la jaba abse ka mu ganya ko na amma ko ba kan ne me ka mali jama tigi genti Morocco mo sake ko no mo se dine pour jama yo to ambo jere ko dama sa hala na tege o Morocco jama tigi la gaw o lu fona nga ci ga se una chawra ma iba do ko ye bonya bele bele Chérifou la kabla bamle unwe farafina unwe ma le famille royale de Chérif oluga chiga ka se ema okoro ye ku iriga mo ba ya garanti inu njuro dira irama ni fo ali na ko isa mo le ko ku ya olu de akoti olu de ga chiga na ke mali ko onga chiga sele mali ko o minu yu ju akokoro ku bi se ga barake u ya barake dine de kama ko ambe yana ko ma de fono dise ko so on de kirafula do abara kara bela gele nyina kabe ko moro ye mo do fo ne ya taka pereka mo cheya da kara mo kala dama jamoro la de anya fo ya nganduga ekibu mbe formé jogo do nga ekibu che ta ko ne dafara ka kalo woro ke ga so che de mo so ko mi mesekati bolo daba moro dogo jine be bulu dogo ga dum ma tulula kona ya perani kona tasma be menela che si ma so tele ga deu mo che ma sro mo ko jera ko mo dige mo de la ko mo tuse be gwale ga arabu tira de la dige gwale ko mo tuse gere o do dara mo ko mo do adara la mo ga che mo ga kadoro ko ni jogoro tora no do na ta en tira ko asina ta ko musama jogoro be avion ba boli mina jogoro be equipe kanu mina ni jogoro be fangade no fe fangade be jogoro ko no anna nga wuru ana kuma na anga mele ko yemi fanye ka bo ka ala ba fe ni ma jogoro mina tletan ni jogoro ba tile jogoro ni na fangana ka musa haba to tara jogoro ci baw jogoro ko ndir ba gara jogori ko no ne bora fo kira ka bi ko agon dere mo fo na tugo wala tala ni ninte dere timira anga benga ona ba dere ne tigi ja ba ni mo ko yige ja ne ko dere ko mo yo agon ngo kira de afo ko tugo wala tala o vitade che wala tarata to ni lo to o kama ko ati se ka son ko e ma ko ke no ko ti ngara mo wele ko do ka bo ka ko ti na tablo ete komina ite nye dola yo mamunu ngu dale dola mamunu ngu bisa no fe mamunu ngu de nye oluku kale uka laidula uka kirawla uka alawla uka melekawla uka qur'ana wala katla kana le chokoro janfa mani zinkele de kuma ka fe ko ka daka dro o ko luma ko na ma chokoro mina masaka ne wele ka nyini ngani kiye do ni kiye nye ka kile asigalen do de ani ne moke bena minga mado ni ne mado eku ko tiga donc ani ne moke bena minga abuna dabere ni moke bedela ne ta joro ta ko mi ta doro idagi kuma ami moke ko boka ami moke re ko wale na ta ko ne ko bo ni ne ko ta ko wa musa mi fono yake akana musa jala gide atike ko boy to abi ko mi tiami jara nyen gale ye fa sunu bulo ngala ni ya yara kile ni tigi ka ko mbalama ke jala mi dama ni wata ya dengal ye aba fi ko nyek nyera ko mbalama ko be jala nda ko tiram fono mo de ko ada
jo ne ya dima fakasa de fakasa ibi so ma karamo ya bulu ya na ke yoro mi ta olu beto ko ko le kele jala dabaga ko jala da kun yede mai watara e ki nyeti haydara ma nyere ne wahabiyo ni na men klala e ke bu ga fu ta ta o kan ba alu wahabiyo ale arab wahabiyo mai watara lu ya kan baraka lutu ukele ko ngire mai watara fono bi taka sabala no jalai ko bele bele dada ngana e bi ga mi fa oh karamo ale ga ekibu forme chuko ka cha afere ka cha o chekoro mo ke kona duno ga de kan na beni sirabo beni sirafo na nyeba la buru ko sen natugo de ay rebe fono ya ye ko menere ay ko na de duzo moni ke wozo nun sirawte beni sirakele nite ma flate gwi ay beni sirami mo ka chekoro soro wadu ekibu dar ka wozo nga ma ta ba fara chekoro ka ma tan na ne ki biro da moro ka tuwabu min ba ke ko ke olu la lu ko min yi min gon ya nyana bo Senegal ya kamuru inde min ko we do la ko o musa fono yi e ku nyi ku na anna no fono nyi ni ka do fubo ko se bu gobo ngo fubo ko na ko ti o karamo aye bara min wala nda musa la o ma do la ma do wala ndane ma ga ni ndane musa da na sai mo ko mo ka ko o wala ne ki ma de mo ko versando aka endere kana ko ga na la ndo 84 ka ba do ni gele ya bi ni ka ko do ye ka ko do de ka bo poru na la musa era tiga min soro ere morgo sarala ko fo musa ko re sai go karla wabe ni musa ni Thomas Sankara mu ko boy fi limin tour ni musa ta ko 85 tellement ko so a sofele do ni mo te do ko ci wo ay musa joro ka yen na so hay ko ma joro wa mede ki mo mo ne dina mo mo bi dai hay police ko do wa san ko dina ko ni dai kamara gele da musa bono tulo musa bono bro no fa na ya ga musa aya kele ko ngwa ya kele na ngam fa fono ngani kele be an kala do fono yan sigi logo an fa bi ga to bu ka kele no do de tan bo ga to bu tu ya ke min kama on ta do ka be mu karamo doni gala ko foma to bu bi malika independence duma wati ke Afrique de l'Ouest de Robert Malitala tu vois tu es Malika armée Kaguriali armée de terre de Master morbo fonon nale fangala morbo ye yelema do opora ga yelema inkira kumuna kiye la an ka ku morbo nana o bere vertu deuxième place là ka première place di bere de ma armée de oh olu na ke no benente olu dama ni nyaje ngam na toro no moro che moro ba nyina bo o karamo ko kasile ko robe dimna ni mulo kasama do dumuno an fa yo meo ya soro an fa ya ka kala ke ka dede tanzini pa fa bu nyama do ministère ma dam du ma dam du de kana jamana yi premier ministre ya to o fa ni ke to ko ma ke ay moro ko che la xam o dimine dale ale ay do ko dum bro ki bro moro do ko na ya do ko be sura de ko so kata moro o wala segi musa fono mo o ni biro ruju de na o kama andiga ko yire ko fono na biro zero na o bena segi tumani matu uno bere vertu de nana sanu hono na ngache nuba o la tele afero aba o bere uru jugoro o bere vergo sanu on dunna meni bere mi o bulo ni bitnye sanu ko soro en no ngache ego
sera ka arabu nege ka u bila lalamaya kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ cogo min na komi silamɛw u kɛ diɲɛ yɛlɛ fɛnw u tɛna sɔn ka o dɔ k'an fɛ yen nɔ o belebele nka tubabu ka ko dilannen don wa tubabu ka ko tɛ kun tɛ dɔn nka anw fa kɔni bɛ k'a tɔnɔbɔ bɛɛ lajɛlen bɛɛ ɲɛbɔ n'a bɛnna fan o fan an bɛ ale ka minɛ filaninw ka jɛgɛ mɔ dɔn ko filaninw ka jɛgɛ mɔ dɔn lafinɛ y'a sɔrɔ o funtɛni y'a sɔrɔ o ko bofinɛ y'a sɔrɔ o kafinɛ y'a sɔrɔ o ko filaninw ka dɔn ka kɛ karamɔgɔ karamɔgɔ o tun maa kɛ kilisi min ye ka bɔ baba moro minɛ na ka fɔ ka na se nin fanga kura min bɛ yen o kilisi de kaba bannen filɛ nin bɛɛ ɲɛna koyi kilisi de fanga ka d'a kan sen na bɛrɛ cɛnna kilisi ma kilisi tɛ se ka sen na bɛrɛ yɛrɛ bɛrɛ wala kilisi yɛrɛ fana t'a dɔn a kan ka min yɛrɛ fana minɛ ka min minɛ koyi ka d'a kan i ka n'a lajɛ ko fanga in bɛ kɛ bonya min bɛ da cɛkɔrɔba kan nka cɛkɔrɔbaw ye nimoro kɔnpose u ma jaabi fɔlɔ u yɛrɛ bɛ kelenna miiri min na kelenna miiri kɔni ye ka min yira o la kɛnɛ kan yan nɔ karamɔgɔ est-ce que nin bɛɛ lajɛlen tɛ wahabiyaw ka ɲafɛ wahabiyaw ni min bɔra kungo kɔnɔ kan min na ka ninnu bila ninnu ka tila ka n'u yɛrɛ ye fanga in kɔnɔ bɛɛ lajɛlen bɛ wahabiyaw ka ko dilannen dɛ tuma dɔ la a b'a fɔ ko denmisɛnnin ninnu bilalen don ka bi pa calaw tuma dɔ la a b'i jɔ ko ye dɛmɛ k'a yɛrɛ kɔnɔ n'a ka se nalen u yɛrɛ dama ɲɔgɔn dɔn k'aw bɛ min fɔ wahabiyaw ye u ka n'u tulonkɛ sinɔn u kɛ olu t'a dɔn a ye janjo kɛ ka tɛmɛ olu jara la wa a y'a ta f'a yɛrɛ ka to aw y'a ta f'a ye k'a ka taa kɔnɔ min ta ka bɛ se bana n'an b'o lase an fa ma moribola waati la n ka cɛ an bɛɛ tun d'a mɛn la maakɔrɔ bɛɛ y'u jigi k'ale de ye n'i ko an ka min an b'o kɛ anw tɛ moribo ko ɲɛdɔn an bɛ kɛ kadi la karamɔgɔ i tilara ka taa kɛlɛ bɛɛ janfa ni fanga ye ja e ye kɛlɛ tɔnɔ min bolo ni maaw kɛ anw t'o kalama sen na fɔlɔ kɛlɛ kalifalen filela de i bɛ sini o tan u y'u jɔ ɲɛmɔgɔ y'u kunsi fan minɛ i y'o minɛ gosi yɛlɛ sen o maa ninnu b'i dɔn dɛ k'a fɔ k'e de ye kɛlɛ ɲagami fɔlɔ la u b'a kalama dɛ n'i fana tulonkɛra a y'a ɲɛma anw fa n'i tulonkɛra a bɛ lakali dɔ fara ma bɛɛ ka na tulonkɛ n'i kana tulonkɛ i ma basari ya n'i ma basari ya arabu dɛsɛlen kɔnɔna ta bannen u m'a wele o don na fanga ka tila ka yɛlɛ bilen kan o kama hali i ka kalanden amadu ma baba wahabiyaw ka kila an bolo ale kɔrɔ arabu wari a y'a dɛmɛ ma minɛ nansara wari a y'a dɛmɛ ma minɛ mɔrɔ ka kuma minnu bɛ fa minnu b'u tiɲɛ faso ta kɔ ko f'u ka balo faso de kɔra wa e kana ɲɔgɔn min kɔnɔ k'i miiri faso k'o kuma faso fugari olu b'u sen olu ni boli bɛ tɛmɛ ko mu buba fada la faso olu ni boli bɛ tɛmɛ olu tɛ den na olu da an den ninnu ka tɛmɛ olu ni boli bɛ tɛmɛ ko ale ni faso yɛrɛ wolodenw minnu ye faso de suya n'a bɛɛ ye minnu b'u faso sagoya la u t'a ɲini k'u faso bila u sagoya la k'ale n'u nana jɛ ka faso bila ko mɔriw ko a bɛ cɛkɔrɔbaw faa ka musokɔrɔbaw faa ka cɛmisɛnw gɛn ka musomisɛnw gɛn ka denmisɛnninw don a ka diyaɲɛ kalan na kalan min diinɛ ko t'a la bangebaga bonya t'a la foyi t'a la ka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba bɛɛ ja wuli k'a jɔ ko mɔriw k'a bɛɛ ye faso ta ye ko foyi tɛ maa ta ye ko de hakilina don i ka dumuni minɛ la i muso tɛ k'i ta ye i ka moto tɛ k'i ta ye i ka falenni sirilen wa sini i bɛ t'o sɔrɔ ja ka ne wotoro la i tɛ se ka kuma k'o ye mun ko daminɛ n'o ye cɛ nin bɛɛ dilanna mali kɔnɔ ka haya ɲini k'a ban o filimu ninnu sera ban a y'a f'u ye k'u k'olu ban
ba fa go de ta sai na fo ta ba wa be ke ka kele be do sa ko ka mo go te bon ka mo go te ka be te ko karamo ba kana do kulo to ba kana do wi ngi kala wi do karamo ne ne ga so nan na ko ba karamo ko ne ne ta ma so na de ba fata fa se religieux ya gale ko ba da ko do sa ba da ko ne da ma do ta la ma do to ka do ne ko an kambe so ngene no an kan de ko mo mi ba ko no a jugu mo on de bi jego wana jara ka tene wala jere ba on de wono bi je ko wanje ne se e ma ke ne